أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام وصلاة على سيدنا محمد وأصحابه وسلم. Misoli kira bele bele bainga ana so digan sanmo ina foto iba eni nyanaw yani nga se e ma ton iba me foli folo nyashi ummoga sanma ma ala kira jogo bataba e Seydi Cherif Ousmane Madan Haidara. Les lions des lions, les lions des galibes, l'homme qui nous a guidés sur le droit chemin, l'homme qui a aidé la vérité par la vérité, l'homme qui a débloqué ce qui était clos, les guides spirituels des croyants, l'ambassadeur de la paix, des fils de Mohamed Madan Haidara et de Bastan Traoré, des noms de Seydi Cherif Ousmane Madan Haidara. Umoga sanma mifo ki bargara emi sonaga an fa bonya iga kalande mi toy damela yora bela ku halni ko ngaba faga ate bi damela no e Cheikh Ali Badara Sangare Haidara tan iba mifo o ko fe minna baga bela jilenfo ni jama kulu sanma munu ga bara sanmo bla kana Allah taala nyira zati kama sidakoro jedala mauluba keneka ninkane ka aw demsona balmam soro no awa Ali Sangare mo boga foligen fasan mana ala kira modin san mana Haidara den san mana no Sherifi Iba Haidara ala kira modin ni shu dambe tigi eni shu ka sonki yera doya ki fa bunya ki babunya ka kira bunya no Muhammadu ka sega boli ka gitron ba ka sra bleni ba ka sra jigo boli iga kalande nya fe no Cheikh Ali Badara Sangare ala kira modin ni shu dambe tigi eni shu jogo tigi eni shu ala sona ka be faranyanga ka diche ba manasaba la be goro Sherifi Iba Haidara ala kira mode ko wati corona yote shugalati klaf la boneli ma che mingoro la aw nyagoro ala kira mode ka ya fama wane refali lima aw demsino balmam so no aw Ali Sangare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.